kalo tile 30 parikaw fe Faransi jamana kan. Professeur Isan Ndiaye min lakodɔnnen don ni a ka kalanfaya ye Mali jamana kalansow ka fara sanfɛ kalanso caman kan. A ye jɔyɔrɔba ma fa Mali jamana politiki ko fɛnɛ kun kan. VOA Bambara bɛna tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen k'a ye an ka bi jɛmukan kɔnɔ. Nunu bɛna kɛ aw ka kunnafoniw la kumaba dɔw ye ka fara an ka fasirikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔlenw ka Washington ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ. A y'aw bisimila. An balimaw an ka foli baw ye a y'aw bisimila ni VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw daminɛlen ye. An bɛ kunnafoniw daminɛ ni Ameriki jamana lahalayaw ye. Jamanatigi Joe Biden talen don taamala farafina gunkana la. A ye Angola jamana lasɔrɔ bi tarata. Olu ka jamanatigi Joao Lourenço ye a bisimila. U ka kumaɲɔgɔnya fanba dɔ ye tali kɛ Ameriki jamana ka dɛmɛ kan ka taa Angola jamana ma. VOA Bambara tɔgɔ la Kayatu Traore. Jamanatigi fila ninnu kan ka kumaɲɔgɔnyaw sigi sɔrɔ nasiraw lakanaw ani nafolokun don yɔrɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka projetba min n'a bɛ senna nin waati na nɛgɛsira yɛrɛ dilanninw kan jamana dugujukɔrɔ nafolomafɛnw bɛ tɛmɛ yɔrɔ min fɛ ka Angola pɔrba lobito masɔrɔ. Lorenzo ye a yira k'a fɔ ko Biden ka nin taama u ka jamana kan jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ l'Ameriki ani Angola cɛla baarakɛ ɲɔgɔnyaw la. Nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye l'Ameriki jamanakuntigi bɛ taa taama la Portugaliw ka nin marali kɔrɔ jamana kan wa Biden fɛnɛ ka farafina taama laban kabini a ka fanga ta waatiw la san 2021 na. Biden kan ka sarankali kɛ tarata la Musée national de l'esclavage n'o o ye yɔrɔ ye jɔnyaw tɛmɛna sira minnu fɛ an'u ye mina minnu kɛ k'u ka baaraw kɛ adamadenw feereli la ka bɔ farafina ka taa l'Ameriki gun kan san 1800 ɲɔgɔnna la lasagolen bɛ yɔrɔ min kɔnɔna la. 19e siècle la Angola jamana ye jɔyɔrɔba de fa jɔnw bilali la ka taa l'Ameriki jamana kan u ka tariku masa ka cakɛda ka laseliw la cakɛda min ni l'Ameriki kɔkan ko tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo baarakɛɲɔgɔnyaw la an bɛ don min na i ko bi. Président Biden ye lakodɔnniya kɛ ko nin taabolo ninnu kɛra ko gɛlɛnbaw ni kojugubaw de ye ka tɛmɛ ko nka a nisɔndiyalen kɔni bɛ k'a fɔ ko jigiyabaw de bɛ yen nɔ tagali ɲɛfɛ jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ min tɔnɔ bɛ se ka bɔ u ka jamanadenw fɛ ni laseli ninnu kɛra John Kirby Biden ka kɔrɔsigi lakana bolo ani kunnafonikow kan kunnafoni sɛnsɛlaw ye sani Biden ka taama sira ta. L'Ameriki jamana kɔni ye a danatigɛ ka dolari nafolo 229 kasabi ɲɔgɔn labila yaasa ka dɛmɛ don musée ni baarali taabolow minnu bɛ senna nin waati in na musée min tun ye kɛnyɛrɛye dɔ kun ta ye kunnafoni gafe dɔ ka laseliw la. Bi tarata sɔgɔma Chine jamana ye kunnafoniw lase k'a fɔ ko u ka dugujukɔrɔfɛnw ladonni baaraw bɛna lajɔ ka na Ameriki jamana kan ni o dɔ bɛ tali kɛ Gulium ani Germanium fo ka taa se u ka dugujukɔrɔfɛn wɛrɛw ma. U y'a yira k'a fɔ k'u ye nin hakilina sariya sigi sen kan ka kɛ ni Ameriki jamana kɛli ye ka dan sigi a ka lɛnpokow la ka taa Chine jamana ma. An bɛ taa Palestine jamana kan. Hamasi ka finitigijɛkulu ye laseli kɛ k'a fɔ ko Israel jamana ka mɔgɔ minnu minɛlen don u bolo ni u bɛ wele ko otages o mɔgɔ 33 ɲɔgɔn bɛ yen k'olu bɛɛ lajɛlen fagara ko waleya in kɛra kabiri u minɛ waati Palestine ani Israel cɛ kɛlɛ daminɛ waati. O nɔgɔnin fɛ Palestine ka nin finitigijɛkulu y'a yira k'a fɔ ko maa wɛrɛw bɛ yen minnu ni olu bɛɛ lajɛlen bolila ka bɔ u ka minɛ kɔnɔ ani ka fara maa dɔ wɛrɛw kan minnu ni olu fɛnɛ joginna kabiri Novembre kalo san 2023 u ka kunnafoni di senfɛ. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Mali jamana kɔnɔ. Sɛnɛkɛlaw ka tɔn APCAM ɲɛmɔgɔkɔrɔ Bakari Togola ye laseliw kɛ k'a fɔ k'a ma sɔn Mali sariya sen o ni sariya tigilamɔgɔw ka hakilina tali ma k'a fɔ k'a ka wari jiginɛbonw k'u bɛna u tɛgɛ kɛ o bɛɛ lajɛlen na. A yirala kunnafoniw kana k'a fɔ Bakari Togola ni a minɛlen don kabiri utu kalo tile 27 san 2024 kiiritigɛw jalatigɛli kɔfɛ k'a fɔ ko yuruguyurugu ko dɔw bɛ yen a tɔgɔ yira min na ni a yirala k'a ka dolari wari miliyari 8 ɲɔgɔn labila ka lasegin ka di Mali jamana ma. Fɛn min y'a ka kiirikow ye olu kɔni bilala décembre kalo tile 10 na ɲinan san. Mariam Kuyate VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ ale b'o kunnafoniw lase. Kabini utikalo tile 27 tɛmɛlen Bakari Togola Mali kɔrisɛnɛnaw ka tɔnjɛkulu ɲɛmakɔrɔ ale bɛ kasobon ko 4 ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ k'a ye kɔrisɛnɛnaw ka nafolo kɔni ŋanamu min hakɛ yɛrɛ bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 8 na ni san 5 kasoladon dila a ma a n'a jɛɲɔgɔn 5.
ni waati in kɔni na sa kokura kɔni dolen bɛ Bakari Togo la ale ka ko la k'o fara ni ɲangili in kan sabula Mali kɔrisɛnɛnaw ka tɔnjɛkulu ye damakasi sɛbɛnna don a bɛ waati bɔ ko ka u ka nafolo sara u ye n'o ye sefa wari miliyari 8 ye min yɛrɛ kɛla sababu ye Bakari Togola ka kɔnti bankɛriw kiritigɛlamaw y'u tɛgɛ da a kan min yamaruya yɛrɛ dila Alu Traore fɛ n'ale yɛrɛ ye huissier commissaire ye kiriko bunakun kan ni hakilina in ma kɛ Bakari Togola fɛla ye a y'a kanbɔ commune 6nan tribunal ma kabini novembre kalo tile 26 kiritigɛlaw olu tun kan ka a ko yɛrɛ jalatigɛ nka a bɔla a dɔgɔkɔrɔnin ka bila bi décembre kalo tile 3 la n'o ye bi ye nka sɔgɔmada in na laseli kɛla k'u y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ kokura ni ka bila décembre kalo o tile 10 nata la an ka dɔn k'a fɔ Bakari Togola ale n'a jɛɲɔgɔn 5 de datugulen don Mali kɔrisɛnɛnaw ka nafolo dunni kunkɔrɔ san 5 kasoladon o de dila u kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma ni ka sefa wari miliyɔn 10 sara u kelenkelenna bɛɛ lajɛlen fɛ n'o ye amandi ye nka Bakari Togola ale kelen k'o fara miliyɔn 10 in kan a kan ka sefa wari miliyari 8 de sara Mali kɔrisɛnɛnaw ye min kama borodalen don a ka kɔnti bankɛriw kan ni waati in na Mariam Kuyate ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la An bɛ taa ni kunnafoniw ye Kita mara la baw chrétien katolikiw ka hiji o tun bɛ sen na min kuncɛra karidon a yirala k'a fɔ ɲinanta kɛra a tako 53nan ye chrétien katolikiw tun bɔra farafinna gun kan ani diɲɛ fan camanw fɛ ka na ni bato in na Pascal Traoré VOA Bambara tɔgɔ la ale tun b'o kɛnɛ kan Nin ye procession ye min ye k'i sen no taamasen na ka taa kulu kan yan bɛɛ n'i ka buju mɛnɛnen don k'u haminakow d'a kan walasa ka se mariasenu kɔrɔ a bɛ se ka u ka deli lase a den Yezu ma cogo min na Kita mɔpɛri ɲɛmɔgɔ bɛ ɲɛfɔli kan ye hiji kan munna hiji bɛ kɛ yan kamasɔrɔ ciden fɔlɔ minnu nana Kita olu de ye kɔ dɔ bɛ anw fɛ Kita yan a bɛ Bangasi olu de ye o bɔgɔ ta ka mariasinu ja dilan ni o ye mariasinu ja dilanna ni o ye ka o sigi Kita paroisse cɛma o bɛɛ nata o waati Kitakaw dɔrɔn tun bɛ delili kɛ u tun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ye ka Ala deli nka san 10 o kɔfɛ Mali évêques y'a laɲini ko munna Mali chrétiens bɛɛ tɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ hiji la Kita yan Bambarasinu senkɔrɔ n'i ko jamana jɔli walima du ɲɛni i ko muso o de kama Madame Jara Antonio Samake ka bɔ ka Ɲoro b'a fɛ ka mariasinu taama sira an nana an ba Mariam fɛ yen ale musow bɛɛ ɲɛmɔgɔ ye ale musow bɛɛ jigi ye muso sabalilen tun don muso muɲunen tun don donc an nana ka n'ale deli ale k'an dɛmɛ a den Yezu Kirisa k'an ka deliw lase a ma pour que k'an dɛmɛ haminako la muso jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ muso de bɛ du dilan ale de bɛ denw bange ale de kan ka bɛn sabati du kɔnɔ ka bɛn sabati quartier kɔnɔ ka bɛn sabati jamana kɔnɔna na ni muso ɲana du bɛ ɲɛ jamana bɛ ɲɛ muso ka kan ni muɲu ani sabalilen ye an ba ɲuman ale sabalila an muɲuna donc an ba ale ka sira de taamana Ala ko o muɲu di an musow ma walasa an bɛ se ka den wolo k'u ladon k'u lamɔ ka kɛɲɛ ni ale yɛrɛ sago ye komi a y'a den lamɔ cogoya min na o siratigɛ la Boniface Diallo ka bɔ Bamako diocèse la b'a jira k'a fɔ fɛn caman bɛ hiji kɔnɔ min ni bato dɔrɔn tɛ kelen ye hiji kɔrɔ tɛ dɔrɔn ka na ka bato kɛ ka segin ka taa fɛn caman de bɛ hiji kɔnɔ fɛn caman min b'a kɔnɔ an y'a ɲini laɲini ye min ye ka Mali kura jɔ ɲɔgɔn fɛ san o san an bɛ a lajɛ cogo min na an bɛ se ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka Mali kura sigi ɲinan ta wele kelen bɛ jeunesse de ma voilà jeunes denmisɛnninw ani minnu bɛ ka kɔrɔbaya ka taa ni u bɛ ko faamuya n'u bɛ se k'u ni don ko bɛɛ la pour que Mali kura ka se ka jɔ ka taa ɲɛ parce que n'i ko Mali kura ko k'a jɔ
so tɛ jɔ n'i ma dugumala sinsin denmisɛnninw de ye dugumala sinsin ye. walasa ijikɛlaw ka se ka dumuni sɔrɔ k'a dun k'u fa Sœur Liliane Boma ni a bɛ fɔ olu ma Fille du Cœur Immaculée tɛ ɲinɛ ka iji nafaba dɔ fɔ hali ni ale n'a tɔɲɔgɔn na mɛ tobili de kama. Ne nana pèlerinage la tobili yɛrɛ de kama n bɛ se k'a fɔ ten n bɛ na prière kɛ mais n nakunba ye ka na tobili kɛ k'a di pèlerins ma quoi. Anw ye masɛriw ye anw bɛ tobili kɛ masɛriso la an bɛ dumuni caman tobi mɔgɔw bɛ to ka na dumuni minɛ u b'a dun o fana ye baraji ye ne bolo ka minnu nana delili kɛ ka dumuni tobi ka di olu ma ne fɛ o fana ye baraji ye sinon pèlerinage nafa ka bon yɛrɛ a bɛ mɔgɔ dɛmɛ ka ala sira taama i bɛ se ka i haminako caman fɔ. iji tɛ taa yafa deli kɔ o de kama ale bɛ taa yafa deli kɛ mɔpɛri fɛ ni o bɛ wele confession. François Salimata Jara ale bɛ bɔ Kati. Mɔgɔw ni mɔpɛriw sigilen don confession de la chrétienw fɛ yen o ye chrétienya taabolo dɔ ye ka tugu an filɛ nin ye an bɛ to ka hakɛw kɛ a girinya fara a fɛkɛnya kan donc n'i ye hakɛ kɛ a ka kan i kana hakɛ toli ɲini a dabama fɛ o sabu fɛ ani mɔpɛriw bɛ sigi ka kuma donc i b'i ka hakɛw fɔ u bɛ hakɛ toli ɲini di i ma a bɛ ten tɔ de. O kɛrɛfɛ walasa balima kerecɛnw kana sigi ka sɔrɔ u ma u nikanfɛnw sɔrɔ Laji Kante silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛ mariasinu ja ani a ka finiw feere. San o san pèlerinage fɛ an b'a kanu ka na kerecɛnw ka sugu la donc ka feerew kɛ an bɛ langana ninnu an bɛ mariya photo ninnu kɛ langana ninnu kan ani t-shirt donc an b'a ye o ka d'u ye kosɛbɛ. O kama silamɛ ni chrétien balimaya de b'an ni ɲɔgɔn cɛ donc sugu min ni an bɛna sigi an bɛ an garijɛgɛ sɔrɔ parce que an fana bɛ a kanu min ka di jama ye ka se ka o ɲɛsin u ma bon ala ni kira barika la vraiment an ka sugu a ka fisa an bɛ fɛn fɛn kɛ i b'a ye a tila bɛɛ bɛ sa bonya kɔnɔ karama kɔnɔ. K'a dɔn k'a fɔ san o san iji labɛn bɛ ta ka di diocèse dɔ ma ni ɲina labɛn tun bɛ ka i bolo. O okumu kɔnɔ ka ye iji nata labɛn ta k'o di Bamako ma. Pascal Traoré, VOA Bamara, Bamako. Nin bɛna an don an ka jamukan ta ko filanan kɔnɔ o kama an b'a ɲini aw fɛ aw ka to an ka jabaraniso ani arajo fiɲɛsiraw kan aw kan bɛɛ sɔnni. An balimaw ani yantuma décembre kalo o tile 6nan na an b'a fɔ jamukan kɛnɛ kan an bɛna kuma Faransi ka sɔrɔli kulu minnu bɛ farafina jamanaw bari sabu kɔsan na Chad, Sénégal olu y'a Faransi ka sɔrɔsiw bɔli ɲini u ka jamanaw kan yala ni latigɛ kura min bɛ daminɛ ni jamanaw fɛ o bɛna taabolo kura don Faransi n'a ka walifaso marakɔrɔw la aw hakilina ye jumɛn mun de bɛna kɛ yala ni farajɛ jamana wɛrɛw bɛna bila ninnu nɔ la wa aw hakilina ye jumɛn o la ayiwa ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon n'o ye décembre kalo tile 6nan jamukan na a y'a tulo sɔrɔ VOA Africa an b'a fɔ kɛnɛ kan nɛgɛ kaɲɛ 19 ka se 20 ma ayiwa an balimaw nin kana fɔ kɔ dɛ. Ayiwa an balimaw ka segin ka na aw ma an ka foli ani tanuni b'aw ye k'a fɔ aw ye k'aw sɔgɔlen don VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw na ka bɔ studio 53 na Washington DC. An bɛ taa ni kunnafoniw ye Burkina Faso jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka jamana tilebiyan fanfɛla la kan dɔ bɛ ka tunu ye dɔɔni dɔɔni kan min ni o bɛ fɔ u ka siya fɛ siya min bɛ wele ko cɛfɔ n'u filɛ nin ye Numudara o mara kɔnɔna la o nɔgɔni fɛ VOA Bambara ka kunnafonidila Gildas Da ale wulila ka taa Numudara a ye ɲininkali kɛ a koɲɛ kan kunnafoni jaabi minnu sɔrɔla a bolo o de filɛ nin ye. Bajori Watara min ye ɲɛden lɔgɔlɔbagaw ɲayiralibaga ye bɛɛ fɛɛrɛw kɛra wasa ka cɛfo jɔsenw kalan a mamaden la siyakan don min yɛrɛ bɛ tunu sira kan u ka sigiyɔrɔw dugusenw kɔnɔ i n'a fɔ yan Numudara min filɛ nin ye kilomɛtiri 400 ni Wagadugu tile bɛ yanfan ye ni sɛbɛn ye a bolo o min kɔnɔ a bɛ a ka siyakan o kumadenw sɛbɛnna nin cɛ nin min bɛ ne sanji 71 cɛsiri ni lo kɛnin na. An bamanin no an ye comité dɔ bila sur 5 ans min bɛ se ka kɛ
an bɛ cɛfɔkan kalan an yɛrɛ commencera école la école primaire la an min si kɔrɔbayalen bɛ dɔɔnin an b'a école kɛla jango fɛn min y'a kɛ cɛfɔkan nin kana se ka tunu n'a ko nin bɛ se kan gouvernement yɛrɛ nana ni sariya min ye sisan ko siya bɛɛ ka kan ka bureau sigi o bɛna baara kɛ n'o bureau ninnu ye donc an y'an ka bureau nin sigi an y'a ci bila ka taa gouvernement fɛ ne y'a sɔrɔ ni digi b'an fɛ a yɔrɔ fan fɛ an ka siya kan fɛ peut-être o bɛ se k'an dɛmɛ denmisɛn ninnu ta u bɛ dan n'an mɔgɔkɔrɔba ta la donc o bɛ taa ekɔliso la u bɛ denmisɛn ninnu lajɛ parce que kan mɛn ka di denmisɛn de fɛ donc an mɔgɔkɔrɔba ninnu ta ale bɛ dan na donc an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ julakan karamɔgɔ na mais cɛfɔkan ta ni a bɛ taa ekɔliso la de laɲini kɔni min ye an bɛ dɛmɛbaga de ɲini na parce que ne mɔgɔ bɛ kɔ kora i bɛ kɔnɔmara jɔsi ne y'a sɔrɔ n'an ye mɔgɔ sɔrɔ min bɛ se ka dɛmɛ di an ma ka cɛfɔkan nin yiriwa parce que kalanfa min bɛna kalan di an ma sara t'a fɛ a bɛ déplacer le ka bɔ kuru jukɔrɔ ka na kilo 10 ani kɔ donc ni a y'a sɔrɔ ni timinandiya bɛ yen n'a y'a di a ma a bɛ se ka fanga don a la a courage bɛ don a la a bɛ se ka na se ka kalan nin di an ma ni denmisɛn ninnu ye. nin ko nin kɛni lo kamanangwan ye munumunu salo ni duguse ni bɔlɔn kɔnɔnaw na bi hakilina lo di anw ma nin kɛwale nin na Abdul Karim Ouattara ye numudara duguden ye an ka laɲini min ye n'an mɔgɔ bɛ yen n'an ka mɔgɔkɔrɔbaw bɛ se k'an kalan na dɔɔnin donc an bɛ se k'a faamuya la don nataw la an bɛ se k'a fɔ hali n'a kɛra ekɔli yɛrɛ ye jamana yɛrɛ kɔnɔna na a bɛ ka ɲi don fanti wulila ka sɔrɔ an ka wolobaga fanti ma sɔrɔ k'a kalan ka mɛn voilà donc se ka kɛ i bɛ taa yɔrɔ la ka taa sɔrɔ bɔ mɔgɔ b'o ka kan fɔra bɔ a b'i déranger dɔɔnin quoi a bɛ degi don i la dɔɔnin n'i bi mɔgɔ sɔrɔ a b'o ka kan fɔra ɲɔgɔn. Laji Ouattara fana ye cɛfɔ ye cɛfɔkan na i ti cɛfɔkan mɛn ɲanama mais n'i nana an b'i sigi ni bebe ka to ka kule n'ale dɔɔnin i bɛ to ka dɔɔnin fɔ kan min don an yɛrɛ a tunu don an yɛrɛ la a digi nɔ la an yɛrɛ tunu wala i taara yɔrɔ dɔ a t'a fɔ ko i cɛfɔ de b'a fɔ cɛfɔ ti siya ye ko dula c'est un étranger. hali Basome Ouattara min ye kɛlɛkuntigiba dɔ bɔnzɔn ye te a ka siya kan mɛn. n kɔni ti cɛfɔkan fɔ an bɛ julakan de fɔ an ye kamalen dɔ bɛ yen an y'ale de sɔrɔ ale ye julakan kalan kɛ a débrouillé ka se cɛkɔrɔba kɔrɔ ka se ka kan nin tɔmɔtɔmɔ dɔɔnin dɔɔnin ale de bɛ débrouillé an ye pour que ka to ka kalan da yan ma n'a tora ka taga ɲɛfɛ ten yanni kalo 6 kɔni peut-être an bɛna cɛkɔrɔkan caman se k'a fɔ an denmisɛnw ye. Fulankɛw makɔrɔbaw o camanba bɛ ti cɛfɔkan mɛn u ka dugusenw na julakan lo bɛ fɔ yɔrɔ bɛɛ la cɛfɔkan fana bɛ tununa dɔɔnin kabini san 1970 le la Bajori Ouattara ka fɔ la ale min ye ɲɛden lɔgɔlɔbagaw ɲayiraliba ye. Cɛfɔbuwa fɔlɔ de sababuya la ko cɛfɔkan y'a daminɛ ka tunu cɛfɔbuwa tun ye kɛlɛkuntigiba lo ye a ye a ka degeliw bɛɛ lajɛlen kɛ kɔngole julaw fɛ a seginna ka na di jula kɛlɛkɛden caman ye ni tun t'a la nin kɛlɛkuntigi nin ka du kɔnɔ jagoya tun don i ka julakan fɔ ni tun ye cɛfɔkan fɔ o b'i bugɔ. ɲaden lɔgɔlɔbagaw ɲayiraliba nin ka fɔ la dugusen 3 dɔrɔn le bɛ yen minnu bɛ cɛfɔkan fɔ o cɛma yɛrɛ dɔw b'a fɔ tuma kelen kelen yan maaw bɛ cɛfɔkan kalan na ani k'o jigi sɛmɛ ko kan don min bɛna segi ka fɔ kura ye cɛfɔw ka laɲini ye ko olu ka kan de ka segi ka fɔ kura ye ni kunnawolo ye olu minnu yɛrɛ ka sigiyɔrɔ kɛlɛkuntigi dɔ cɛfɔ Amoro donna jamana ka tariku kɔnɔ k'a sababuya kɛ a ka sebaw sɔrɔ ni ye kɛlɛw la. Gildas Da segimantɔ ka bɔ Numudara VOA Bambara tɔgɔ la. Mali yiriba dɔ bina professeur Isan Ndiaye ala ka wele sera ale ma Faransi jamana faba kɔnɔ parikaw fɛ novembre kalo tile 30. Isan Ndiaye tun ye mɔgɔ ye min ka baara kun bɛnnen don kalanfaya ma a ye kalan kɛ Mali kalansoba la ani ka fara o fɛnɛ kan a jɔyɔrɔ yira kosɛbɛ Mali jamana kɔnɔna la fɛn min ye politiki ko ye sango min kɛra san 1991 waati o kosɔn a terikɛ a n'a baarakɛ ɲɔgɔn politiki ko nasiraw fɛ Maître Mutakatala ale ye tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka fara seereyaw kan
an ka o lamɛn Kayatu Tarawele ale ka kuma baranin na. Kuma min na an maa damadɔ wulila Mali kɔnɔ k'a fɔ an ka bɔ dogo la an ka bɔ ka démocratie ɲini farala ɲɔgɔn kan an ko nin ko nin an fɛ an k'an jija an ye an kɔrɔ minnu sin baara in na an ye parti minnu sɔrɔ nin baara in na hali n'u bɛ dogoli baara de la an ka taa ɲini u fɛ an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan an ka kulu kelen dɔrɔn de sigi min bɛ se ka bɔ ka démocratie ɲini ka don Mali kɔnɔ ne Muntaga Modibo Jakite Amiru Jabate Issa Ndiaye anw de wulila ka taa kuma Alpha Omar Konare ani Abdoulaye Bari fɛ k'a fɔ anw ka ŋaniya filɛ an bɛ fɛ ka kulu sigi min bɛ bɔ dogo la ka na kɛnɛkan jalaki la démocratie ɲini na an t'a fɛ k'a kɛ aw kɔ an b'a fɛ an ka jɛ k'a kɛ aw ka kɔrɔ ni anw ye an b'a kun di aw ma yɛrɛ ka tugu aw kɔ Issa Ndiaye y'o kɛ an kun tɛ parti kelen na ale bɛ ADEMA la ne bɛ CENID la nka n'an sera k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka nin kɛ an y'a kɛ Mali de kama n'o tigi ntanyana bi ni fasoden ɲumanya min kɛra nin don in ni Issa Ndiaye fɛ o sɛrɛ man ca o n b'o sɛrɛya kɛ k'a fɔ a kun bɛ Mali ko la ni sɛrɛya banna n bɛ dugawu kɛ Ala ka yafa k'a ma Ala k'a dayɔrɔ suma ka aw fo tuguni a ka ɲininkali la a hakɛto b'a kan sallallahu alayhi wa sallam. Hali bi ka to an ka duwawudenw ani an ka seereyaw kun kan ka taa professeur Issa Ndiaye ma George Atino ale ye kuma barani tɛnkun a yɛrɛ dɔgɔkɛ la n'o ye Bubakar Ndiaye ye ka bɔ Kayi an k'ale fɛnɛ ka tasibila kan lamɛn ka taa balimakɛ ma. A ka ɲɛnamaya bɛɛ bɛnna ka dɔɔnin ɲini ka dɔɔnin tila hali a bɔlen minisiriya la a seginna ka taa lakɛrɛ ta ka taga université la ka taa kalan di mɔgɔw ma k'a to minisiriya la don minnu tɛ baara samedi don ani dimanche don a bɛ conférence débat kɛ ni ekɔlidenw ye a bɛ min dɔn k'o f'u ɲɛna u bɛ ɲininkaliw tɛnku a la Issa ma bɔ o minɛn kɔnɔ abada donc ne b'a fɔ dɔrɔn bakurubaya la Issa ye a yɛrɛ dɔn groupe min kɔnɔ jamakulu min kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma intellectuel Issa toro de kɔnɔ fo saya sera a ma Issa ka ɲɛnamaya kɔnɔ k'a to o baara ninnu na dɔɔnin ɲinini a n'a dili mɔgɔw ma a commencera a y'a daminɛ fɔlɔ u tun bɛ baliku a bɛ fɔ ko baliku kalan ni tubabukan na u tun b'a fɔ ko alphabétisation Issa tun bɛ baliku kalan de kɛ sɛnɛkɛlaw kun k'a to professeuriya la lycée la a n'a a jɛɲɔgɔn dɔw tun bɛ yen Fadel Diop Kayi kɔnɔ u tun bɛ sɛnɛkɛlaw bolola baarakɛlaw sufɛlaw fɛ u tun bɛ kalan k'u kun k'u la faamuya parce que Issa ninnu y'a faamuya k'a fɔ jamana tɛ se ka bɔ nɔgɔ la k'a to jama fanba ma kalan donc a y'a ka baara bɛn éducation de masse n'a bɛ tubabukan na ka jama caman na kalan Issa y'a ka baara fanba bɛn o ma n bɛ se k'o seereya. Nin kɔfɛ VOA Bambara baarakɛla bɛɛ lajɛlen ka tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen o bɛ ka taa banbaatɔ ma n'o ye professeur Issa Ndiaye ye Ala ma hinɛna a la. Nin bɛna don an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw olu hukumu kɔnɔ Saka Tarawele fɛ. Nɔnini bunakun kan ka denmisɛnnin nɔnini don bala Mali la Mali nɔnini fédération ɲɛma Mamuru Buware ka jɔnjɔn ɲɔgɔndan kɛra sibiri tɛmɛnen novembre kalo tile 30 san 2024 Bamakɔ piscine olympique la nɔninikɛla mɔgɔ 146 de ye yɔrɔ ta ɲɔgɔndan na
cɛ 108 muso 38 club tan de tun b'a kɛnɛ kan ka bɔ Bamakɔ Kayi Kulikoro Sikaso ani Moti jɔyɔrɔ fɔlɔ kɛra Isufasi ta ye ka bɔ Bamakɔ jɔyɔrɔ filanan kɛra protection civile ta ye Bamakɔ jɔyɔrɔ sabanan Kulikoro commandant Cheikh Omar Sissoko Bamakɔ nɔni ligue ɲɛma nisɔndiyara. N'i y'a jateminɛ a ŋanaw bɛ Bamakɔ ligue de natation de Bamakɔ a ŋana bɛ y'anw ka mɔgɔw ye parce que a champion ba bɛɛ bɛ bɔ district de Bamako de la. Vraiment o bɛ ne yɛrɛ nisɔndiya en tant que président de la ligue aquatique du district de Bamako a bɛ ne yɛrɛ nisɔndiya vraiment a bɛ nisɔndiya ba da ne kan donc mais n bɛ profiter aw ka micro fana la ka welewelekan da mun ye Bamako mairie de district min ye gouvernorat ye vraiment u ka u kɔfilɛ natation na pour que vraiment an yɛrɛ fana bɛ se ka jɔyɔrɔ jɔnjɔn sɔrɔ don n'a nataw la. Kɛnɛ in kɔni an yɛrɛ ɲɛ b'a la vraiment jama bɔra bon en même temps vraiment a organisé len don ka ɲɛ fana donc comme aw ɲɛ bɛ jama ka affluence la je pense que o y'a nisɔndiyama yɔrɔ ye. An y'a ye k'a fɔ ko denmisɛnninw vraiment o bɛ ka commencer ka u yɛrɛ sɔrɔ natation ko la cɛ fara muso kan. Donc o nisɔndiya kɔni man kan natation na bibi na. Mamoudou Bouare Mali nɔni ni fédération ɲɛma ye wele ka lase a ka fédération mɔgɔw ma. A y'a denmisɛn caman nana k'a ɲini an ka commission technique fɛ u k'u jija denmisɛnw ka natation nɔni kanu k'a don denmisɛnw na. Ni ko denmisɛnw cɛmanninw ko don dɛ mais n bɛ bolofa da musomanninw ta kan kosɛbɛ parce que aw yɛrɛ bɛ deli k'a fɔ muso mana taa ko ko la cɛw tɛ t'u kɔ muso mana taa ko ko la cɛw tɛ t'u kɔ a daminɛna an fa Adama na an'an ba Awa Adama fɔlɔ nana nka ni Awa tun ye fɛn fɛn fɔ Awa ye Adama don ko caman na dɛ o de y'a to n bɛ fɛn caman fɔ a k'a jija a bɛ ko ko kɛ a na ni muso ye nɔɔni na ni musow nana dɔrɔn dɔ bɛ fara an ka jama kan. Jɔnjɔn dira ɲɔgɔndan kuncɛlen VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don. An balimaw ni de bɛna dan sigi an ka bi Malikura kunnafoniw na ka foli kɛ aw bɛɛ lajɛlen ye aw ka filɛliko ɲuman ni lamɛnliko ɲuman na ka fara an baarakɛɲɔgɔn arajow kan minnu bɛ an ka marabolo kɔnɔnaw la an ka foli b'u kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye k'a lase aw ma aw k'aw sɔgɔlen to VOA Bambara ka kunnafoniw na fɛn min ye an b'a fɔ jɛmukan ye jumadon aw ni Mohamed Ture bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. Ani yantuma décembre kalo o tile 6nan na an b'a fɔ jamukan kɛnɛ kan an bɛna kuma Faransi ka sɔrɔli kulu minnu bɛ farafina jamanaw bari sabu kɔsan na Chad Sénégal olu y'a Faransi ka sɔrɔsiw bɔli ɲini u ka jamanaw kan yala ni latigɛ kura min bɛ daminɛ ni jamanaw fɛ o bɛna taabolo kura don Faransi n'a ka walifaso marakɔrɔw la aw hakilina ye jumɛn mun de bɛna kɛ yala ni farajɛ jamana wɛrɛw bɛna bila ninnu nɔ la wa aw hakilina ye jumɛn o la ayiwa ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon n'o ye décembre kalo tile 6nan jamukan na a y'a tulo sɔrɔ VOA Africa an b'a fɔ kɛnɛ kan nɛgɛ kanɲɛ 19 ka se 20 ma ayiwa n balimaw nin kana fɔ kɔ dɛ. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu i ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ. N'i ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana I bɛ se ka kunnafoniw sɔrɔ ka bɔ Mali la, La Guinée ani Burkina Faso. Bi a bɛ wele wusula min na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa. Fo ka taa se Sénégal ma